tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Ni sanga in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔn bɛ jani kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na an b'aw fo k'aw koɲuman k'a fɔ ko aw bisimila ka bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka sanga ni bi tarata septembre kalo tile 9 san 2025 an ka wulada in na kibaruyaw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ sukoro ko sira fɛ a yɛrɛla k'a fɔ sukoro dilanyɔrɔ mun bɛ an ka jamana kɔnɔ segukaw bara ko a baaraw bɛna bila sen kan wa ala tɛ mɛn. O de la an ka jamana jagoko ni bayɛlɛmaliso minisiri Musa Alassane Diallo ale taara ka t'i ɲɛ da sukoro yɔrɔ in kan ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko don nataw la maliyɛnw bɛ se ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ baaraw olu bɛna bila sen kan. Lakanako bunakun kan an ka cɛbalenw bɛ wulikajɔw la ka munumunu salo kɛ yaasa an ka sirabankanaw la hakaja sira minnu bɛ Bamako ani Kaye fo ka taa se Yɔrɔ du Sahel la ka se ka taamadenw olu ka se k'u ka taamaw kɛ kana bila kɔrɔ ka sɔrɔ u ma siran u ma yira. Soirée jɔriko kuma okumu kɔnɔna la gouverneur tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana kiriko minisiri fana yɛrɛ k'a fɔ ko nin soirée suguya in ko ni an tabiya tɛ ko a kɔnnen no ko ni sugu bɛɛ lajɛlen na wa ko ɲangini berew sariya kɛmɛ ka olu boloda ni maa minnu yera soirée jɔriko kuma in na ka se ka olu ka u ɲangi. Bolimafɛnko na sira fɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko farafina transportɛriw fɛn fɛn bɛ bolimafɛnko bunakun kan olu kan ka na ɲɔgɔn kunbɛn an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka jalajɛba kɛ bolimafɛnko olu bɛ yiriwa cogo min na. Niger jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ ko kalanwuli mun filɛ nin ye kalanso minnu bɛ yen ni olu ye kɛnyɛrɛyew ye fo ka taa se jamana tɔgɔla kalansow ma musaka mun ni kalandenw kan k'a sara ko frais de scolarité kɛmɛ sarala bɛɛ lajɛlen ka 20 bin ka bɔ a la ko ka nɔgɔya kɛ yaasa kalanden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo min na nɔgɔya ka kɛ masaw ma. Ninnu de an ka wulada in na kibaruyaw la kumaba dɔw ye sɔni an bɛna don ka ɲɛfɔli caman kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw tulo ni gɛlɛya ko ɲuman ja ni kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsira bɛɛ lajɛlen sanfɛ sɔni an bɛ segin ka na. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu ye jani suganti k'a kɛ aw kunnafoni yɔrɔ ye. I n'a fɔ n tun y'aw tulo lasɔmi cogo min na an donkan kɔnɔ an ka jamana jagoko ni bayɛlɛmaliso minisiri Musa Alassane Diallo ale ye wulikajɔ dɔ kɛ ka sanga ni tɛnɛndon ye yaasa ka t'i ɲɛ da an ka sukoro dilanyɔrɔ dɔw kan yɔrɔ mun n'a dɔw bɛ tali kɛ Dugabugu Bewani fo ka taa se Siribala ma. A yɛrɛla k'a fɔ ko nin ye jamana ɲɛmaaw ka hakilina ye ka tɛmɛ jamana kuntigi général d'armée Asimi Goïta ale mun ye minisiri bila ci la ko ka taa se sukoro dilanyɔrɔ ninnu k'u lajɛ yaasa baaraw ka daminɛ. Sukoro ko mun ni a kun fɔra k'a bɛna gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ ni cikɛlaw ani fo ka taa se jagokɛlaw olu tun ye wulikajɔw bolola k'a fɔ ko olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka sukoro nɔgɔya an ka jamana kɔnɔdenw ye ko nin ye o baaraw dɔ ye. O de la Musa Alassane Diallo ale ye fo ka taa se maa caman ma maa mun bɛ yen nɔ ni o ye général Musa Tumani Kone ni ale ye gendarmerie o ɲɛmaa ye
ani fo ka taa se finitigilaka caman olu kun danbɛ Musa Alassane Diallo kan yaasa ka se ka taa u ɲɛ da sukaro dilan izini ninnu kan yaasa k'a lajɛ baaraw bɛ se ka daminɛ cogo di ani malidenw bɛ se ka sukaro sɔrɔ cogo min na sɔngɔ damatɛmɛdiya yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya sɔrɔ a la k'a fɔ ko nin sukaro dilan izini min filɛ nin ye n'a dayɛlɛla maa 2,589 ani 89 olu de bɛ baara kɛ yen directement fɛ wa maa minnu bɛ yen ni olu bɛ dahirimɛ sɔrɔ izini kofɔlen ninnu bolo o bɛ taa fo maa 4,000 hakɛ la ko b'a yɛrɛ k'a fɔ nin bayɛlɛmali so minnu filɛ nin ye u man ka kɛ bolokɔfɛ fɛn ye sukaro ni ale ye an ka tile la dumuni fanba ye ni jamana kɔnɔdenw tɛ se ka ɲɛ a kɔ yɛrɛ ko ka se ka sukaro an ka dilan an yɛrɛ ye an ka sɛnɛ an yɛrɛ ye n'o kɛra bɛɛ o b'a to sukaro min bɛ donni ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na an ka jamana kɔnɔ o baara bɛ nɔgɔya wa a bɛ kɛ sababu ye maliden bɛ se ka sukaro ɲuman sɔrɔ wa sɔngɔ damatɛmɛdiya la Musa Alassane Diallo k'a y'a ɲini k'a fɔ k'u ka fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ɲina san 2025 ka taa se san 2026 in ma ko sukaro baaraw ka se ka daminɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ a baaraw a man ka bila ka suma a bɛna kɛ tile 2 in de la wa yɛrɛ la k'a fɔ ko sukaro tɔni 150 hakɛ san kɔnɔ ko ni bayɛlɛmalisoba in a bɛ se ka o de produit bayɛlɛmaliso mun ni a bɛ segukaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ yaasa ka se ka cakɛda in ka a lawuli k'a bila sen kan ka sukaro ɲuman k'a di malidenw ma lakanako sira fɛ an ka cɛfini tabaw bɛ baara la nin sanga in kɔnɔna la kabi dɔgɔkun daminɛ an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba ale ye cikan dɔ bɔ cikan mun senfɛ n'a yɛrɛ k'a fɔ ko wolomasiri tabaw k'u bɛ wulikajɔ ni larawuliw la ni o ye patiriw ye k'a daminɛ Kayi marabolo ani fo ka taa se sira min bɛ bɔ Kayi jɛma ka taa se Ɲoro du Sahel kɔnɔna la wolomasiri tabaw k'u bɛ larawuli la ka se ka jafara wale tigilamaw kulu marifatigi ninnu bamaciya wale tigilamaw ka se ka olu kɛlɛ u bɛ ka wulikajɔ ni juguya min ta k'u b'a da malidenw kan an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaayaso yɛrɛ k'a fɔ wolomasiri tabaw kɛlen ka dadigi kɛ kulu marifatigi ninnu na maa ŋaniya jugu ninnu na n'u dɛsɛra n'u y'a ye k'a fɔ u tɛ se ka u jɔ an ka cɛfini tabaw ɲɛma k'u bɛ ka fɛlɛ minnu daminɛ o de ye ka taa dankari kɛ an ka maa nanamasumalenw na maa nantanjɛw marifa tɛ maa minnu bolo maa tɛgɛjɛw k'u bɛ ka taa dankari kɛ sivilu de la o dun diɲɛ kɛlɛ suguya bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔn diɲɛ kɛlɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ sariya fɛn fɛn bɛ yen nɔ kɛlɛ bunakun kan maa nanamasumalen marifa tɛ maa min bolo marifatigi man ka taa bin kɛ o kan adamadenya hakɛla pasalijɛkulu bɛɛ lajɛlen hali n'a bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ la kɛlɛ sariya bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔn k'a fɔ ko kulu marifatigi ninnu bamaciya wale ni juguya kɛwale tigilama ninnu u dɛsɛra an ka wolomasiri tabaw ka susuli ni an ka frappe de feu o bɛ ka dankari kɛ mun kɛ u la an bɛ ka susuli min da u kan k'u bɛ ka taa u dankari kɛ maa nanamasumalenw de la an ka bayɛlɛmalisow walima taamakɛlaw walima maa nanamasumalenw ko o ye wale mun n'a kan ka kɔni cogo sugu bɛɛ lajɛlen na wa ko o walew an ka cɛfini tabaw ko k'u bɛ fɛlɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ yaasa ka se ka bɔnɛ jigi maa ninnu kan maa minnu bɛ k'a lajɛ ka malidenw siran ka u yira ka se ka malidenw ka ko wɛrɛ don u hakili la ko nka ko nin jugu ninnu u bɛ na dɛsɛ wolomasiri tabaw u bɛ ka patrouille kɛ nin sira bɛɛ lajɛlen na ka se ka taamaden minnu bɛ yen ka u n'u bololafɛnw lakana ni ka larawuliw kɛ ka mɔbiliw ka olu sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ ani fo ka taa se ka sira kɛrɛfɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen yɔrɔ min bɛ yen ni o ye bɛnba kɔnɔna ye wolomasiri tabaw k'u ka wulikajɔw kɛra ale yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ Kayi marabolo ani fo ka taa se Ɲoro du Sahel marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko jigisigi ka di malidenw ma k'a fɔ wolomasiri tabaw ko mana gɛlɛya cogo o cogo ni wele bilala u ma dɔrɔn i b'a sɔrɔ u ni teliya de bɛ na ka se ka taa malidenw lakana i n'a fɔ u ye kalikan mun di jamana kɔnɔdenw ma ka se ka u n'u bololafɛnw lakana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ale ka kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔfɛ DIRPA ni o ye cɛfini tabaw ka kunnafoni sira ye olu fana ɲɛmaaso ni o bɛ tali kɛ colonel major Sulemani Danbele ale ka kunnafoni kɛnɛ mun ni a b'a sigi kalo kalo kɔnɔna la kunnafoni kɛnɛ kununko a y'a yira k'a fɔ ko fɛlɛ kuraw baden de bɛ sen na ko maliyɛnw ka jigisigi sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko kɛlɛsen kura mun bɛ yen ni o de ye kunnafoni kɛlɛ ye guerre de l'information
bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye an k'an janto kibaruw la an bɛ kibaruya mun cari an bɛ kunnafoli jugu minnu ye bɔlɔsiraw sanfɛ kunnafoli minnu n'a dabɔlen don a kama de bawo k'u b'a kunnafoliw kɛ ka se ka an yɛrɛ de bila ka juguw ka communiquéw ka o passe ka juguw ka kibaruyaw k'o lase k'o de b'a to bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi kunnafoli minnu ni an y'a ye n'a ma bɔ jamana ɲɛmaayasow ka kunnafoli siraw fɛ yɔrɔ minnu ni olu yamaruyalen ka kibaruyaw di ni o ye source officielle ye an kana a cari wa kibaruya fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ wolomasiri tabaw ka kunnafoli siraw de senfɛ diripa ɲɛmaa a ka fɔ la a ko wulikajɔw kan ka kɛ maliden bɛɛ fɛ nin waati in na ka an janto kunnafoliko la ani fɔ ka taa se an kana jaw cari ja minnu n'a bɛ se ka maaw yira n'a bɛ se ka maaw papa baw ko nin ja ninnu laɲini tɛ foyi ye ka se ka malidenw ka u ja wuli ko n'o tɛ u bɛ kuma minnu fɔ ani u bɛ ja minnu cari n'i taara terrain kan ko kuma minnu bɛ fɔ ani ko mun bɛ kɛ terrain kan a ka jan ɲɔgɔn na i n'a fɔ jɛgɛjala ni baji terrain kan an ka cɛfini tabaw bɛ ka baara min kɛ o de ye ka se ka malidenw lakana ko maliden bɛɛ lajɛlen a bɛ ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka fara wolomasiri tabaw kan bawo ko lakana ko colonel major Sulemani Danbele ka fɔ la lakana fɔlɔ bɛ daminɛ maa yɛrɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen de y'i ka lakana karamɔgɔ ye fɔlɔ an k'an janto siganamaw ani siganafɛnw ni an y'u ye ka kibaruyaw cari joona kibaruya kan ka se yɔrɔ min na yaasa cɛfini tabaw bɛna k'u ka baaraw kɛ ani maa minnu bɛ an kɛrɛfɛ n'an sigara u la an kana u kɔkɔrɔma don an ka togodaw la burusi kɔnɔnaw la maa fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni e bɛ maa dɔn maa mun ko ni i b'a dɔn k'a fɔ maa ɲuman tɛ maa ŋaniya jugu don walima siganama don fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka se ka wele bila wolomasiri tabaw ma ko n'o kɛra an bɛɛ lajɛlen bɛ lakana ko mun na bi lakana a bɛ se ka sinsin maliden bɛ se k'a ka wulikajɔw kɛ ka munumunu salo kɛ mali dugukolo fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɔrɔ an ma siran an ma yirayira keba n'an bɔra kɔnɔna la an ka jamana kiriko minisiri ale fɛnɛ farala bamako marabolo ɲɛmaa kan ko ka soirée jɔri ka kɛlɛ keba soirée jɔri ko kuma in a kuma kun can bɛɛ bawo a ye bɔlɔlɔ minɛ tile 2 in na ka yɛrɛ k'a fɔ ni dɔn sugu ninnu ni fini sugu ninnu ni kulonkɛ sugu ninnu an ka tabiya tɛ wa an danbe tɛ a tɛ bɛn an ka sariyaw kɔnɔna la n'a ma ye k'a fɔ an ka marabolo kɔnɔna ɲɛmaa bamako gouverneur Abdoulaye Kulibali ale kɛlen k'a fɔ ko ka nin wale in kɔn o kɔfɛ kiri minisiri ni o bɛ tali kɛ Mɔdu Kasoge ale fana ye communiqué bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko soirée jɔri n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ ja minnu bɛ bɔ a la an danbew tɛ an tabiyaw tɛ wa ko a bɛ dankari kɛ an ka danbew la a bɛ dankari kɛ an tabiyaw la kosɛbɛ wa ko maa minnu ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ soirée jɔri kɛ olu dɔrɔn tɛ dɛ hali maa minnu bɛ a ja filmer kiba maa minnu bɛ a ja ta minnu bɛ a partager ani fo ka taa se maa minnu bɛ hali commentaire bila a ja kɔrɔ bɔlɔsiraw sanfɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wele kiri la ko mali kiri kɛn bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɔn bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kiri bɛ ta ka taa ni an danbe ani an ka kɔrɔlenw de ye kiri mana na cogo cogo an ka kiri bɛ ta ni an tabiyaw de ye ko o bɛɛ lajɛlen kɛn don ka nin kɔn ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la mɔgɔ fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni e minɛna soirée jɔri la walima maa mun b'a partager maa minnu bɛ a commenter bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wele kiri la bɔgɔ jenini kan ko yaasa ka se ka nin wale ka kɛlɛ wale mun ni an danbe tɛ Mɔmɔdu Kasigi a yɛrɛ k'a fɔ ko kiritigilamaw bɛɛ lajɛlen k'i labɛn ka se ka sariya minnu fɔra hakilina minnu fɔra minisirisow fɛ ka se ka a baaraw kɛ fo ka se a dan na yaasa ka se ka an ka tabiyaw n'an danbew ka o t'u nɔ la n'an bɔra o kɔnɔna la keba an ka transporteurs olu bɛna jalajɛ bala an ka jamana kɔnɔna la jalaja mun ni an ka jamana minisirimuso min ka ca o ɲɛsin bɛ bolimafɛnkow ani dugubaw lasɔrɔli kɔɲɔw kunna madame Danbele Madina Sisoko ale ye a yɛrɛ k'a fɔ conseil des ministres tɛmɛnen ko Mali bɛna kɛnɛba o bisimila kɛnɛ mun n'a bɛ tali kɛ farafinna gun kan maa minnu bɛ transporteur ko bunakun kan ani fo ka taa se siraba dilan ko n'u ka jɛkulu bɛ n'u b'a wele ko association des gestionnaires et partenaires africains de la route siraba kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen jɛkulu in maaw bɛ o de kɔnɔna la ka se ka siraba lakana ani bolimafɛnko fɛn fɛn de bɛ siraba ɲɛta kama ko nin jɛkulu in ko o bɛna o k'an ka jamana kɔnɔna la jalajɛba ka sanga ni septembre kalo tile 25 ka taa bila a tile 27 la a yɛrɛ k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ Madina Sisoko la
ko dɔw bɛ kuma mun fɔ k'a fɔ ko an bilalen don an kelen na ko an ma isolé dɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko sira caman fɛ jɛɲɔgɔn camanba de bɛ Mali jamana la ko wa ko nin sira in nin bɛ o sɛbɛntiya k'a fɔ ko sirako bunakun kan développement ni o ye ɲɛtaa ye infrastructure yɔrɔba minnu kan ka jɔ ko bɛɛ lajɛlen bunakun kan teriw b'an na jɛɲɔgɔnw b'an na wa ko nin jɛkulu in farafinna tilebiyan fan fɛ ani fo ka taa se farafinna cɛmancɛ fan fɛ jɛkulu in ka baaraw bɛ taa a fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'u b'a wele a foroba tɔgɔ la ko agpar a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ye kɛnɛ belebeleba ye kɛnɛ mun n'a b'a to an bɛna jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di farafinna gun kan an ka sirabaw bɛ dilan transporteurs bɛ nafa sɔrɔ cogo di ani an bɛ se ka don ka bɔ ɲɔgɔn kan ko hakilila bɛna falen falen o bɛɛ de kan wa a yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲɛtaaba de bɛna kɛ bawo ko nin jalajɛ in a nafa ka bon kosɛbɛ farafinna gun bɛɛ lajɛlen kan ka se ka an bɛɛ lajɛlen bila hakɛ kelen kɔnɔ sirababaw olu dilanniw na ani fo ka taa se ɲɛtaa kuntalajan madina y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye kɛnɛ belebeleba ye kɛnɛ mun kan ni maa 200 ɲɔngo olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ maa minnu ma falen no kosɛbɛ ni o ye experts ye ani maa minnu bɛ siraba ko dɔn kosɛbɛ ka bɔ jamana 15 kɔnɔ olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ belebeleba in kan yaasa ka se ka na siraba ko o kuma fɔ marabolo kɔnɔna kibaruyaw la kiba segukaw bara ɛrɛla k'a fɔ segu kalanso min bɛ ni o ye sanfɛ kalanso ye ko kampisi kalandenw ko gɛlɛyaba b'u kan kuranko la bawo k'a bɛ tile 15 bɔ bi ko kampisi kuranko gɛlɛyalen don o de la kalandenw k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ ka gɛlɛya lase olu ka baara ma ni u bɛ tali kɛ u ka leçon tan n'u ka exercice n'a ɲɔngo o de la k'u ye wele bila kalanko ɲɛmaaw ma ka taa se marabolo kɔnɔna ɲɛmaaw ko fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa segu kalandenw ka dagayɔrɔ kampisi kɔnɔna u ka se ka kuran sɔrɔ gawukaw baara yɛrɛ la k'a fɔ ko kulu marifatigi dɔw nana moto la maa minnu ma se ka bugunatigɛ n'u kɛra sabu ye ka na maa dɔw ka misiw ka taa n'u ye k'a kɛra maɲadaw ye a kɛra o kɔnɔna de la a yɛrɛ la k'a fɔ ko o buguda in ni a bɛ sɔnni albert komini fɛ gawo marabolo kɔnɔna la ko in a kɛra ka kɛ ni sibiri tɛmɛnen ye ko kulu marifatigi minnu n'u ma se ka bugunatigɛ u nana ka na maaw ka misi caman cɛ ko ka taa n'a ye manantalikaw bara u ka sira mun bɛ yen ni o ye manantali ka taa bɔ a bɛ manantali fɛ ka taa tanbaga fɛ sigida denw olu ye wulikajɔw kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen sifinnakaw yaasa ka se ka u jɔyɔrɔ fa nin sira in dilanni na bawo ko sigida ɲɛta sifinnakaw jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ o de la u wulila ka taa ka faraw donni ka bɔgɔw ta ka dingɛw datugu ko yaasa nin sira in n'a nafa ka bon kosɛbɛ n'a bɛ bɔ manantali ka taa tanbaga fo ka taa se ani bafulabe ni mayina ɲɔgɔn cɛ siraba in bɛ taa se o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma k'a ka kan sira in cɛmɛ cogo min na dugudenw u kana ɲɛmaayasow kɔnɔ u yɛrɛ bɛ se ka fɛn fɛn kɛ o b'o kɛ dugu min bɛ ni o ye kobiri ɲantaso o sifinnakaw olu de bɔra ka caya yaasa ka se ka taa nin siraba in kɛ ko a bɛna to jango kalanwuli min filɛ nin ye ka se ka taama nɔgɔya kalandenw ma ani mɔbiliw olu ka se ka munumunu salo kɛ nin sigida ninnu u bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la maa mun bɛ yen nɔ ni ale ye cɛfɔ ni kanbɛn ko médiateur ko minnu bɛ an ka fa ni ɲɔgɔn cɛ ale tun bɛ baara la an sɔngɔkaw fɛ yen nɔ baara mun ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko hakilina mun bɛ sigi san o san ko espace d'interpellation ni o bɛ tali kɛ gɛlɛya minnu bɛ mun kan an ka taa sigi an k'a fɔ yaasa furaw ka sɔrɔ gɛlɛyaw la ko o baaraw minnu kan ka kɛ san 2025 a bɛ bila o labɛnw de kɔnɔna la wa a yɛrɛ la k'a fɔ ko sɛbɛnfura caman de bɛ kɛ espace d'interpellation in kɔnɔna la a caman ye dugukoloko mankanw ye an bɛ taa ɲɛfɔ de dugukoloko la jɔn de jo b'a la jɔn jo t'a la an bɛ se k'a fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na k'a ban ani fo ka taa se pension ko wariko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ sigida kɔnɔnaw la ko ka se ka taa o bɛɛ fɔ yanni a ka se kiiri ma o de ye médiateur a ka baaraw ye ko o hakilina ye ka se ka taa hakili falen falen kɛ an sɔngɔkaw bara sango ta ko hakilina mun kɛra a baaraw ye nafa caman yira o de la ko ɲinata o bɛ ka labɛn yaasa gɛlɛya min bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ sigida kɔnɔna la dugukoloko n'a ɲɔngow f'u ka se ka siri o gɛlɛyaw la ka na ni bɛn ni keleya ye kayikaw bara sifinnaka maa 40 hakɛ ni olu dɔ bɛ tali kɛ kunnafonidilaw la hakili falen falen kɛlen kɛra u kun k'u ka dɔntaw karoya yaasa u bɛ se ka musolakaw ka kibara d'u ma kosɛbɛ jango bogotigiw minnu tɛ san 10 bɔ bana mun bɛ yen n'u b'a wele ko HPV ni o bɛ tali kɛ bon suguya dɔ la ko cancer de col de l'utérus ka se ka o bon in ka a kɛlɛ
felem dabalum kan di musolakaw ma u kan sran munta ko kunafola nu u bena donta koraglia odla yasa olu fana ka se ka kibara dilay ka musolakaw nu ku sensibiliser ka kibara duma yasa felem dabal bela jeli se ka ke yasa u gani banayin ka akumbe ka kele ka bula baw ko banayin abe kolor taman bar la se musolakaw ma aklinayin akera jen kurukara jekulumbe ni oye UNICEF ni alebe shifinakaw ani musolakaw olu ka bolokan keba ibe fieni bo an senkoro yana nga tanga jen ko kan kibaro konnala dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an ka jamana kɔkan kibaraw kɔnɔna la an bɛ taa Niger kaw bara Niger jamana jagokɛlaw ni balimalisow minisiri y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalanwule mun filɛ nin ye a bɛ ɲini kalanso ɲɛma bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ kɛnyɛrɛye bolo kan maa minnu bɛ foroba kalansow bolo kan kalandenw bɛ musaka minnu sara ka t'u ka kalanso la walima centre de formation baara kalanw ko kɛmɛ sara la bɛɛ lajɛlen ka 20 buru ka bɔ u ka frais de scolarité la ni o ye kalan wari ye bawo ko jamana bɛ lahala min na bi kalan de bɛna daminɛ gɛlɛya de bɛ yen nɔ a ka kan bɛɛ lajɛlen ka jɔyɔrɔ fa gɛlɛya wulili la ko a bɛ ɲini kalanso bɛɛ lajɛlen fɛ kalanso ɲɛmaaw ani fo ka taa se maa fɛn bɛ kalanko kan bɛɛ k'i janto yaasa ko nin hakilina in ani nin sariya talen filɛ nin ye a ka se ka labato 100 sara la bɛɛ ka 20 bin ka bɔ kalanko wariw kan wa ko a bɛ ɲini jamana fintigilakaw fɛ ani fo ka taa se kiiritigɛlamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka nin ko in ka a lakɔlɔsi ni maa minnu ma a baaraw labato kalanso m'a labato u ka taa ɲangili ta k'a da u kan ɲangili mun n'a ka kan bawo ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ jamana ɲɛmaaso ka hakilina ɲuman ka se ka kalan ka a lajigin kalanden bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka kalan sanuman ni kalan nafaman sɔrɔ cogo min na Niger jamana kɔnɔ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ sifinaka minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka kalan bulon kɛ fasodenɲumanya kalan n'a bɛ wele ko immersion patriotique a yɛrɛ la k'a fɔ ko olu ka o fasodenɲumanya kalan baaraw kuncɛli kɛra u ka stade municipal Wagadugu kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin sifinaka ninnu u ye baara minnu kɛ o bɛ tali kɛ ka se ka fasodenɲumanya ka o don sifinakaw sɔndɛbɛ la ka sifinakaw faso danbe ani laadaw ani fo ka taa se sifinaka kan ka labɛn cogo min na jamana ka nafolo bɛɛ lajɛlen kan ka o lakɔlɔsi o man ka suyɛn ani sifinakaw jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye ni fasow ka baaraw nana ka se ka joli bɔn faso ye ko nin n'a damata de kalan kɛra sifinakaw kun fasodenɲumanya ko k'u kologiriya ka se ka maakɔrɔbaya sira ɲuman don u kɔrɔ ko nin ye baara mun ye ni a caman bilala sen kan a bɛɛ lajɛlen bilala sen kan jamana ɲɛmaaso fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka fasodenɲumanya ani ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu k'o don Burkina Faso sifinakaw olu hakili la o baaraw olu de kun cɛra Sudan jamana kɔnɔna la fintigilaka minnu bɛ yen nɔ ni o ye kulu marifatigiw ye n'u b'u wele ko force paramilitaire FSR ye ko u ye susuli ta ka ɲɛsin Sudan faaba Khartoum u ka yɔrɔba caman kan faaba yɔrɔ nafamanbaw baarakɛyɔrɔbaw caman bɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko kulu marifatigi ninnu u ka susuli sera tribune dɔw ma ani fo ka taa se duguba kɔnɔna dɔw ma k'a kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase yɔrɔ caman yɔrɔ min na ni kuranw tigɛra ani fo ka taa se sirabaw tigɛra ko nin kulu marifatigi minnu ni u kɛn bɛ ka gɛlɛyaba lase Sudan finitigilakaw ma ani jamana ɲɛmaaso ma fo ka taa se maa nanama sumalenw ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaso fɛ yaasa ka se ka ni finitigilaka jɛkulu ninnu kulu marifatigi ninnu ka u kɛlɛ ka na ni bɛn ni kɛlɛ ye jamana kɔnɔna la
Kongo RDC jamana kono wulikajɔ ba kɛra RDC ka denw fɛ baw ko maa dɔ kɛra jamana ɲɛmaaso u ye maa dɔ ka a nomine n'o bɛ tali kɛ général Gasita jamana kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛ sɔn ni maa kofɔlen a ka se ka nomine ko baara ka d'a ma jamana ɲɛmaaso kɔnɔ la baw ko maa in a ye wulikajɔ ni ninjuguya mun kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko olu o bɛ jamana kɔnɔdenw hakili la halisa k'a fɔ ko ni maa kofɔlen a ka se ka na kɛ jamana marabolo ɲɛmaa dɔ ye wali filmtigilaka ɲɛmaa dɔ ye bawo k'a kɛra commandant adjoint de u ka 33e région militaire la ko o de la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ k'a fɔ ni maa in olu hakili b'a la a ye wulikajɔ ni ninjuguya wale min kɛ ko yafama kɛ o ma k'a fɔ k'a ka tila ka na kɛ finitigiya ka ɲɛmaa ye nisɔngoya yɛrɛla ye k'a fɔ k'u tɛ jɛn ni o ye farafina keleya tɔnba union africaine fo ka taa se Caraïbes ma olu y'a laɲini k'a fɔ ko tubabu tile waati ni tubabuw nana ka na gɛrɛntɛ ta ka d'an kan ka jagoya minɛli kɛ ka ɲɛsin farafindenw ma n'u b'a wele ko colonialisme ko o waatiw kɔnɔ baara mun kɛra ko u b'a laɲini réparation ka kɛ u ye gɛlɛya mun ta ka a ɲɛsin farafindenw ma n'a kɛra sababu ye ka maa dɔ bɔnɛ a nin na ka dɔw kɛ jɔn ye ni ka gɛrɛntɛ ka ɲɛsin an ma sɔrɔ ko sira fɛ baw u taara n'an ka dugujukɔrɔ nafolow ye ani fo ka taa se an ka jamanaw ka fɛnkɔrɔbaw ma ko nin waati in na farafina keleya tɔnba union africaine bɛ a laɲini sarali ka se ka kɛ farafindenw ye nin ko n'a bɛɛ lajɛlen kan bawo ko réparation mun n'an bɛ ka a laɲini halisa n'a kuma fɔra ko nanzarala jamana dɔw u b'u u tulo kɛ u bɔnbɔn ye u tɛ sɔn ka kuma ka bɛn n'a ye ka sɔrɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kiriko bunakun kan ani adamadenya hakɛ lapasali kan ni ko kɛra yaasa ka se ka a ko datugu fo sarali ka kɛ a la ko o ye réparation ye o de la ko union africaine ani fo ka taa se Caraïbes jamanaw ma k'u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen de kɛ ani u tɛna saliya u bɛna nin kɛlɛ in kɛ yaasa colonialisme waati la gɛrɛtɛ mun tara ka ɲɛsin farafindenw ma ka se ka a gɛlɛyaw ka a sara an ye a sara dɔw bɛ tali kɛ musakaw ka o di anw ma u y'an ka dugujukɔrɔ nafolo tali mun kɛ ka taa n'a ye ani fo ka taa se u y'an ka fɛnkɔrɔ minnu ta ka sɔrɔ a ma kɛ n'an ka yamaruya ye ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen ka u segin an ma ko yaasa jɔnya mun ni a kɛra ani gɛlɛya mun ni farafindenw y'a sɔrɔ ka se ka a kow réparer faransi jamana kɔnɔna la jamana premier ministre n'o bɛ tali kɛ Bayiru ale ye fanga bila bawo ka sanga ni u kun kɛn bɛ ka kalata dɔ labɛn wasabulon kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ u danilen don jamanakuntigi la wa walima u ma da la ko vote de confiance o kalata in a yirala k'a fɔ premier ministre Bayiru ni ale de kun kɛra sababu ye ka a kalata in k'a bila sen kan n'a jaabi kun ma diya jamana ɲɛmaa la Emmanuel Macron a kun bɛ se ka fanga bila nka ka sanga ni nin waati in ye wasaden fanba olu de ye kala ta k'a yira k'a fɔ ko olu dalen don Emmanuel Macron na premier ministre ka nin vote in ko a dama diya la o de b'a to premier ministre ko a bɛ walan sɛmɛ ko ka kɛ ni faransi jamana sariyaw ye bawo ale ka wasaden minnu bɛ yen nɔ ni olu ye ale fanfɛla ka a lapasa olu ma Emmanuel Macron fanfɛ wasadenw ka hakɛ sɔrɔ o de la premier ministre ani ale ka baara bannen fo ka taa se a ka fangabulon ma fangabulon kura de bɛna sigi nin waati in na faransikaw bara Emmanuel Macron fɛ ani fo ka taa se minnu bɛna ka na baara kɛ fɛn mun ye Bayiru ni o premier ministre kɔrɔ ye ni kɔni bɛ dan siri ale ka baaraw la nka wasaden minnu bɛ yen minnu kɛn bɛ ka ŋwara da jamana ɲɛmaaso fanfɛlaw la ni o ye opposants ye olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko baara ma ban bawo ko olu bɛna wulikajɔw kɛ premier ministre taara cogo min na olu ka ŋaniya ye de jamana ɲɛmaa yɛrɛ Emmanuel Macron ale fana ka se ka walan sɛmɛ ko olu ta ma ban k'u bɛna wulikajɔw kɛ ko yaasa ko ka se ka o jaabiw fana k'o sɔrɔ Kolɔnbi jamana kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko finitigilaka maa 70 hakɛ olu de kun minɛnen don narcotrafic ni o ye ɲɛnaminimafɛn feerelabaw ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jamana in kɔnɔ dɔrɔgu feerela belebelebaw de kɛn bɛ ka Kolɔnbi jamana fa ko wa a maa ninnu u kolo ka girin kosɛbɛ maramafɛnw b'u bolo wa kɛlɛbolo yɛrɛ de b'u bolo ka sanga ni u ka wulikajɔw ye ni finitigilakaw bɛ k'a laɲini ka dankari k'u la k'u ka baaraw an'u ka ɲɛnaminimafɛn feerelu k'o kɛlɛ ko o waatiw de la u bɛ finitigilakaw minɛ nin sanga in na finitigilaka maa 27
kɛlɛ daga kɔnɔna la fintigilakaw sera ka o dalaki k'o bɔ dɔrɔgu feerelaba ninnu bolo nka an bɛ waati min na ko bi ko halisa maa caman bɛ yen minnu minɛnen don otaji la narikotrafikanw fɛ kɔlɔnbi jamana kɔnɔ o yɛrɛ la k'a fɔ ko fintigilakaw u bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ni bandiba ninnu ani fo ka taa se dɔrɔgu feerelaba ninnu narikotrafikanw ka se ka u kɛlɛ yaasa fintigilakaw u bɛ se ka kisi ka bɔ ni maa ninnu bolo cogo min na. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ale jalaki sɔrɔ kiri dɔ senfɛ. Kiri a dagoyara jamana ɲɛma la ko a kan ka dollar wari $83 k'o de sara musolaka ye. Bawo ko ka kɛ ni san 2024 janvier kalo la ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump k'a tun ye kuma dɔ ta k'a ɲɛfɔ musolaka in ma. Kuma mun ni a ye musolaka in ka a tɔgɔ tiɲɛ ko k'a difame. Musolaka in ni ale ye chroniqueuse ye kunnafoli gafe dɔ senfɛ n'u b'a wele ko magazine o chroniqueuse do ko ka sanga ni Emmanuel Macron tun ye kuma dɔ ta k'a fɔ musolaka in ma bawo ko musolaka in tun ye sɛbɛnni de kɛ ka ko dɔw fɔ k'a da Emmanuel Macron kan o ko mun ni damatɛmɛwalew b'a la ani fo ka taa se wale camanw b'a la ko ka sanga ni Emmanuel Macron ye kuma minnu fɔ a ma se ka dalu jɔnjɔn sɔrɔ wa ko a ka kuma yɛrɛ kɔnɔ a ye diffamation ni o ye ka galon walima ka ko ta k'a da musolaka in kan o de la ko kiriso dɔ bɛ yen nɔ olu de ye jamana ɲɛmaa ka kiri ko k'a da kan ka a sebaya sɔrɔ a kan bawo ko musolaka in jamana ɲɛmaa kan ka dollar wari $83 fo ka taa se buruburuni kɔjan k'o de sara ni musolaka in ye ko yaasa a ye kuma min fɔ musolaka in ma ka se ka o kiri ka a lakile. Ni ne fana bɛ dansiri an ka wulada in na kibaruyaw la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga k'a da aw tulo kan aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsira bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ka koɲuman dɔn k'a fɔ an ni ce ja ni sugantili la ka se ka aw kunnafoni jaw tun bɛ ka yira aw la balimakɛ Keba Ibrahim Jalo fɛ a k'an bɛn. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili. Tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da.